Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi kari ye utukalo tile 3 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka fintigilakaw ye kɛlɛkɛminan kura min sɔrɔ an da bɛna don la fo ka taga se Ɲoro du Sahel kaw fɛ muso min ye a furucɛ bɔnɛ ani na an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunu sibiri utukalo tile 2 san 2025 kɛlɛkɛminan kura sɔrɔla ka bɔ an dɛmɛbaga jɛkulu yɔrɔ kana di an ka fintigilakaw ma yasa lakana bara min o kalifalen bɛ u ma u bɛ se ka o baara kɛ cogoya min na hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ni kɛlɛkɛminan ninnu na yasa ka lakana baaraw ka olu nɔgɔya cogoya min na ani fana diɲɛma kana se ka bɔ an ka kɛlɛkɛminan bɛɛ lajɛlen kalama min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u ma sɔn ka kɛlɛkɛminan ninnu jira maaw la fɔlɔ nka maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu dɔw ye a jira ko min ye mɔbili bilendenw ye fo ka taga se kɛlɛkɛminan minnu olu bɛ jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la ko ani kɛlɛkɛminan wɛrɛ caman olu caman de bɛ kɛlɛkɛminan in na kɛlɛkɛminan in nakun tɛ dɔwɛrɛ an ka fintigilaka minnu bɛ ka wuli ka jɔ bila sen ka bamaciwale kɛlɛli la su fara tile kan ka se ka dan u dɛmɛ o baara la ka dankari kɛ maa jugu ninnu ka waleya jugu la an ka jamana kɔnɔna la ani ba maliba fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na lakana bɛ se ka sabati cogoya min na jumadon juye kalo tile 25 san 2025 jebalikaw fɛ yen nɔ Ɲoro du Sahel kɔnɔna la muso dɔ ye a furucɛ bɔnɛ ani na ka sababuya kɛ ko a furucɛ taara tile 3 kɛ ni a sinamuso ye ni o ye muso filanan ye tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ cɛ seginnen kɔ ka na so a ye kolongalanden ta ka o fara cɛ kunkolo kun a kɛra sababu ye cɛ in nin tora a la u sigiɲɔgɔnw ye a ɲini k'a fɔ ko u bɛ o ɲɔgɔnna kɛ a yɛrɛ la nka ala ni maa ɲumanw sababuya la a kɔni ma se ka ale kɔni ma fatu a kɛlen kɔfɛ k'a ka nin waleya jugu in kɛ a ye u kunda u ka mairie maaw kan nin wagati in na a bɛ an ka fintigilakaw k'a bolo kan yanni a ka kiri don cɛ an ka Falajɛ site de déplacé maaw tɛmɛnen kɔfɛ madame Timbo Aissata Ouattara ni a ka jɛkulu maaw ni o ye Observatoire de la femme et de l'enfant ODF maaw ye u kunda an ka site de déplacé mun bɛ Senukaw fɛ yen nɔ yasa maa minnu bɛ yen nɔ ka se ka taa dɛmɛ don u ma cogoya min na u selen kɔfɛ nin yɔrɔ in na u ye o ni maa ninnu jɛra ka u daga yɔrɔ ka o furan ka o lajɛya yasa saniya wale o bɛ se ka sabati cogoya min o kɔfɛ u ye minɛn dɔw di u ma minɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye o tilala maa 100 de ni ɲɔgɔn cɛ muso 50 ani an ka bogotigi 50 minɛn ninnu dɔw ye safinɛw fo ka taga se sange sulenw ani dako bɔrɔsiw olu caman tun bɛ a la o kɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen kɔfɛ u ye barolasigi kɛ barolasigi min kɔnɔna la u ye hakilina falenfalenw kɛ ka ɲɛsin denmisɛnw ka hakɛ lafasali ma cogoya min ni o dɔ ye ka se ka lakana ka o sabati ka ɲɛsin u ma o kɔfɛ fana min ye kɛnɛyako nasira ani kalanko u ka se ka don o la ani n'u banana ka u furakɛ o kɔfɛ u kumana fɛn min kan o de ye waleya jugu min bɛ ta ka ɲɛsin u ma min bɛ dankari kɛ u ka hadamadenya hakɛw la ka u lakana k'u kisi k'u tanga ka bɔ u ma min ye
u ka hakɛw ye u ka se ka bonya cogoya min na ani fana u ka kunnafoni jɔnjɔ fo ka taga se u yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye hadamadenya taabolo ɲuman na u kumana nin bɛɛ lajɛlen de kan yaasa u bɛ se cogoya min ka faamuyali sɔrɔ nin na min ye programme spécial d'aide aux associations et fondations maaw ka dɛmɛ de sababuya la min ye an ka site de déplacés maaw ye u ye nin dɛmɛ sɔrɔ. Utukalo tile fɔlɔ san 2025 an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara minɛna an ka finitigilakaw fɛ ka datugu k'a bila mandat de dépôt la ka sababuya kɛ juillet kalo tile 4 san 2025 tɛmɛnen a ye kumakan minnu bila an ka bɔlɔlɔsiraw kan ni a tun welela an ka brigade d'investigation judiciaire maaw fɛ ani an ka procureur du tribunal de grande instance de la commune 4 fɛ ni a taara a yɛrɛ ɲɛfɔ o kɔfɛ an ka procureur pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale ye Musa Mara minɛ ka a datugu wa a ka kiiri kan ka tigɛ septembre kalo tile 29 nata in na ɲangili minnu talen bɛ ka ɲɛsin a ma o ye ko a ye kumakan dɔw bila an ka bɔlɔlɔsiraw kan minnu tɛ tiɲɛ ye wa ko a bɛ ka kɛwalew kɛ kɛwale min bɛ se ka jamanadenw ka danaya bɔ an ka jamana ɲɛmaaw kan wa fana ko a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka fitinɛ ka wuli jamana kɔnɔna la min ye a lafasalibagaw ye olu y'a jira ko ɲangini wale minnu talen bɛ ka ɲɛsin an ma ko olu ma jɛn ni a ye wa a minɛli fɛnɛ ko o tɛ u fɛlako ye. Direction nationale de l'hydraulique maaw bɔra ka laseli kɛ k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'u bɛ badakolow la ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ i yɛrɛ la ka i janto sabula ko u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan min ye Selenge baraji ye ka se ka ala bila dɔɔni dɔɔni sabu yaasa ji caman min bɛ a kɔnɔna la dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min sabu u ye a jira u ka kunnafoniw kɔnɔna la ko u tun mago bɛ ji min na ko ji donna baraji kɔnɔna la ka o tɛmɛ min ye mɛtiri 4 ɲɔgɔn ko ji tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen kan k'a sababuya kɛ nin wagati laban ninnu kɔnɔna la min ye Gineyekaw fɛ yen nɔ san ye na o caman kɛ min kɛra sababu ye ka olu ka ba yɛlɛ ka na an yɛrɛ ta fana ka o fa o hukumu kɔnɔna la min ye EDMSA maaw ye k'u bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sini ntɛnɛn utukalo tile 4 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati sɔgɔmada fɛ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye Selenge baraji ye ka se k'a labila dɔɔni dɔɔni o hukumu kɔnɔ ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la maa minnu bɛ badakolow fɛ u ka fɛɛrɛw kɛ yaasa min ye nin ko ye a kana na kɔlɔlɔ lase u ma cogoya min maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni u ka forow bɛ badakolow fanfɛla la ani minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ ji sanfɛ ni o ye an ka kurun bolilaw ye ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la sabula u ka laɲini tɛ k'a fɔ ka degun lase mɔgɔ ma nka ko ni a ma kɛ o cogoya la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ fana ye don n'a nataw la. An ka sanu bɔyɔrɔ min tun bɛ kalannakaw fɛ yen ni o tun datugunen don an ka jamana ɲɛmaaw ni société Endeavour Mining maaw ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna yaasa o sanu bɔyɔrɔ bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na a jirala ko a dayɛlɛni a bɛ se ka nafa belebele lase an ma sabula min ye sanu bɔyɔrɔ in ye a bɛ se ka sanu tɔni 4 di an ma san o san fo ka taa se san 14 ma Abdul Aziz ni ale ye Somika SA ɲɛmaa ye ni o ye société qui gère la mine de Kanana ye ale ye a jira ko yɔrɔ in dilanni baaraw bɛna daminɛ kalo 6 kɔfɛ wa ko san 1 ani dɔ kɔfɛ baara bɛ se ka daminɛ sanu bɔyɔrɔ in na k'u ka laɲini o tɛ ye dɔwɛrɛ ye min ye kalanna ye fo ka taga se fabula ni baganma ye ni olu fana ye sanu bɔyɔrɔ ye olu bɛ se ka don an ka jamana ɲɛmaaw ye san 2023 sariya kura min ta ka ɲɛsin an ka dugu jukɔrɔ nafolow bɔli ma ni o ye ko maaw ma n'i b'a fɛ ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo bɔ a ka kan aw ka bolonɔbila kɛ sɛbɛn na jamana ta o ka kɛ 100 sarala 35 ɲɔgɔnna ye wa ko 5 fana o ka di an ka investisseur maliyɛnw ma u ka kunnafoniw kɔnɔna la u ye a jira ko nin ye sariya kura ye kalanna sanu bɔyɔrɔ ma sabula min ye Endeavour Mining maaw ye 100 sarala olu ta ye 80 an ka jamana ɲɛmaaw 100 sarala olu ta ye 20 ye yaasa min ye sanuko ye jamana bɛ se ka a tɔnɔma bɔ cogoya min na
An ka ministre de l'économie Aliou Seni Sanu bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko Somika SA kan ka dollar wari miliyɔn 478 de ladon an ka jamana kɔnɔna la san 10 kɔnɔna la. O kɔfɛ min ye Bagama ani Fabula ye olu fɛnɛ kan ka sefa wari miliyari 50 fo ka taga se 75 de ladon an ka jamana kɔnɔna la san 5 kɔnɔna la. An ka finitigilakaw ka kiiritigɛso ni o ye tribunal militaire de Bamako ye olu ye u ka audience correctionnelle baaraw daminɛ tarata don juillet kalo tile 29 san 2025. Tribunal baaraw kun ɲɛminɛlen bɛ Asama Dolo de fɛ ni ale tun ye tribunal président ye. A kɛrɛfɛ min ye conseiller 4 olu tun bɛ a kɛrɛfɛ yaasa u bɛ se ka baara in kɛ cogoya min na. U ye kiiri tigɛ affaire 4 de kan min ye maa 11 o tun bɛ u ɲɛkɔrɔ. Civiliw b'a la fo ka taga se an ka finitigilakaw. Ɲangini min ɲɛsinen bɛ nin maa ninnu ma o de ye affaire fɔlɔ o ɲɛsinen bɛ dugukolo feere ma min ma kɛ sariya kɔnɔna la. Affaire tɔ 4 o ɲɛsinen bɛ yuruguyurugu wale ma min taara ka ɲɛsin jamanadenw ma ka sababuya kɛ o layidukan taara maa dɔw ye k'a fɔ k'u bɛna kɛ finitigilaka ye an ka jamana kɔnɔna la ni maa dɔw fɛ min kɛra sababu ye u ye u ka nafolo dun nka u ye promesse min ta u ye u ma se ka o teni u ni ɲangini min ka kan min ye Asama Dolo ni a baarakɛɲɔgɔnw ye u bɛna na o da u kan. Baskɛti gunnangun ka san 2023 échec kɔfɛ ni Senegal ye sebaya sɔrɔ ba Maliba kan ni kuru 75 ani kuru 65 ye. An ka baskɛtikɛlaw ye u ye sebaya sɔrɔ Sudan du Sud mɔgɔw kan ni kuru 76 ani kuru 50 ɲɔgɔnna ye. U ni Nigeria kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan yaasa ka a jɔnjɔn ta ka na ni a ye an ka jamana kɔnɔ. An b'a fɔ ko Ala ka sebaya di an ka baskɛtikɛlaw ma. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger kɔnɔna la. Jumadon utukalo tile fɔlɔ san 2025 Niger finitigilakaw ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tako 65nan kɛnɛ kan min ye u ka jamanakuntigi général d'armée Abdurahmane Chani fo ka taga se u ka premier ministre Ali Mahaman Lamine Zen ani u ka ministre de la défense nationale le général Salifou Modi ni u ka maaba caman ni o ye dugudenw fo ka taga se u ka finitigilakaw ka ɲɛma de tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa k'u ka nisɔndiya jira cogoya min na min ye Médaille Tara Nakal ni o bɛ faso kanu ko fɔ u ka jamanakuntigi général Abdurahmane Chani ye o di u ka finitigilaka minnu bɛ ni olu jogina faso kɛlɛ la yaasa ka se ka u ka fasoden ɲumanya ka o jira u la cogoya min na ani a kɛnɛ kan fana u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma minnu ni tora faso kɛlɛ la banbantiwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. Salawu Barmu ni ale u ka chef d'état-major général des armées ale bɔra k'a jira ko ni sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tako 65 bɛ u ka finitigilakaw ka fasoden ɲumanya u ka cɛkisɛya ani u ka yɛrɛdi faso ma ko nin bɛ o de ye ko fɔ ko tasibila kɛra ka ɲɛsin u ka finitigilaka minnu ma u sara u sakuna sabula maa o maa ni i sara faso kɛlɛ la i sara i sakuna a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye yaasa min ye banbantiwale u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ani fana a ye nɔgɔya da kɛ ka ɲɛsin u ka cɛdenw ma minnu bananen don ko Ala ka lafiya kɛ u ye cogoya min na wa fana a ka kuma kɔnɔna la a ye a jira ko san tɛmɛnen u ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛw bila sen kan ka kɛlɛkɛminɛnw di u ma min bɛ lakana baara nɔgɔya u bolo kosɛbɛ ni o dɔ ye drone stratégique ye fo ka taga se bolimafɛn sen 2 ni a sen 4 ani hakilina kuraw u ye olu ta yaasa ka se ka baara kɛ ni a ye ka u ka jamana ka o lakana cogoya min na a kɛnɛ kan min ye kɛlɛkɛminɛnw ye min dilanna Niger dugukolo kan o jirala u ka jamanakuntigi général Abdurahmane Chani na ni o dɔ ye drone de combat fo ka taga se gilet pare-balles mobili blendo ani moto min bɛ n'ale bɛ wele ko moto doki yaasa ni sira tiɲɛna cogo o cogo u bɛ se ka u ka lakana baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na u ka nin ɲɛnajɛ in kuncɛli kɔnɔna la min ye u ka jamanakuntigi Abdurahmane Chani ye i kunda ka taa u ka kɛnɛyasoba min bɛ ka jɔ u ka finitigilakaw tɔgɔya la yaasa u bɛ se ka furakɛ o yɔrɔ la cogoya min ni o hakilina
bɔra u ka entrepreneur saba yɔrɔ yaasa min ye finitigilakaw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛya ko nasira fɛ cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Japon kɔnɔna la. Kunu sibiri utukalo tile 2 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ Osaka kɛnɛ kan min bɛ ka kɛ Japon ka kɛɲɛ ni Mali tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen o min kɛra sibiridon ye. A kɛnɛ kan min ye an ka bololabaarakɛla caman olu tun bɛ yaasa ka Mali ka seko ni dɔnko jira. Wa kɛnɛ kan min ye an ka premier ministre ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Japon investisseurs ma ni o ye ko u kana investissement kɛ an ka jamana kɔnɔna la wa ko u tɛna na nimisa a la fiyewu sabula an bɛ wagati min na i ko bibi na ko maa o maa n'i ye i ka investissement kɛ ba Maliba kɔnɔna la i bɛna nimisi wasa sɔrɔ a la sabula a bɛna na labaara fo i yɛrɛ bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ a la wa fana ko maa si kana na ɲina maa o maa n'i b'a fɛ ka na baara kɛ ni ba Maliba ye i k'i hakili to ba Maliba ka yɛrɛma hɔrɔnya i ka se ka o dɔn jamanadenw mago bɛ fɛn min fana na o fana ka bonya bɛɛ lajɛlen fɛ Mali yɛrɛ ka bonya maaw fɛ ko u k'u hakili to o yɔrɔ la. O kɔfɛ a ye taama boloda ka taa stand minnu bɛ yen nɔ ka taa olu lajɛ Japon ani Mali jamanaden minnu ni olu taara Osaka kɛnɛ kan yaasa ka Mali seko ni a dɔnko ka o jira a ye i kunda olu ka standw kan ka taa olu lajɛ. O kɔfɛ sufɛla fɛ min ye an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye olu caman fana tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka Mali ka seko ani dɔnko ka o jira Japon jamanadenw na cogoya min na u ye u bila u fila ni dɛbɛ la wa a ko a nisɔndiya o bonyara kosɛbɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.